Yan de nin don gɛlɛnba min kɛra septembre kalo la de y'a to diɲɛ yɛlɛmana. Jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili juguba daminɛna yan de États-Unis jamana kan san 2001, min kɛra ni sanfɛ pankurun belebele 2 ŋanamuni ye u fɛ ka taa bin États-Unis jamana kan ni sojanba 2 kan New Yorkikaw fɛ yen. Nin fila ni sojan minnu tun bɛ wele ko World Trade Center ngilɛkan na. Lɛrɛ 1 ani dɔɔni kɔfɛ, pankurun filanan fɛnɛ yera min fɛnɛ nana don finitigiw ka dagayɔrɔba la, n'o ye Pentagone ye. O karo gɛlɛya waliba bɛ senna tuma min na, pankurun laban fɛnɛ nana ka na ka kasara kɛ min binna Pennsylvanie foroda dɔ la. Nin kɛra o san 23 ɲɛnamayali ye. Jamanatigi Joe Biden a n'a ka dankan Kamala Harris maa 2 bɛɛ lajɛlen yera a tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min don kɛra don sumalenba ye. U ka tasibilaw senfɛ taara u ɲɛ da a dankarilikɛyɔrɔ 3 kan. Lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra maa minnu ye kasara sɔrɔ olu ka denbayaw fɛ. Neely Ann Heffernan Casey. A y'a lamɛn, maa minnu ye kasara sɔrɔ olu tɔgɔ de bɛ ka fɔ. Lɛrɛ caman de kɛra nin tɔgɔ ninnu dili la min kalanna kelen kelen a maa kasaratɔw ka denbayaw fɛ. Ka an yɛrɛ fara u kan nin don gɛlɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra sumaya kɔnɔ, n'o kɛra ni taabolo kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔngirili ye sanko min bɛnna Ameriki jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw ma. Jamanatigisigi kalata cɛbɔ, n'o ye republicainw ka cɛbɔ ye, jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani a ka dankan J Vance olu yera a kɛnɛ kan. U fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ni maa kasaratɔw ka denbayaw ye ani maa kun fɔlɔ minnu bɔra ka laseliw kɛ. Jamanatigi Biden a n'a ka dankan Harris kɔni ye u ka laseliw kɛrɛnkɛrɛn min kɛra ni sɛbɛnnikanw ye minnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna ni kasara ye. Walasa ka VOA ka kunnafonidila min bɛ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ ka ɲininkaliw jaabi ko États-Unis jamana kɔni bɛna a bolonkɔni turulen to jarijɛkulumaw ka taabolow kan, wa k'u bɛna min ta ba la. John Kirby, ale min ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kumalasela ye, de sinsinna nin kan ko min bɛna tali kɛ Ameriki jamana ka lakanako kan. Ko minnu bɛ tali kɛ jarijɛkulumaw ka taabolow kɛlɛli kan, an y'o yira yɔrɔ caman na k'an tɛna sɛgɛn dɔ farali la an ka lakanabolow kan walasa ka se ka jarijɛkulumaw ka taabolow kɛlɛ, wa min bɛna kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye. Hakaja, an tɛna an bolo lajigin nin ko in na. An tɛ se k'a fɔ k'an tɛna nin taabolo in kɔni kɛlɛli dabila, nka a ye da ne la ko anw bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka nin ko in kɛlɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ka baaraw bɛnnen don jarijɛkulumaw ka taabolow lakɔlɔsili kama ye u bolonkɔni tura kan ko dɔ kɔni bɛ ka fara jarijɛkulumaw ka taabolow kan ko min koɲɛ ka gɛlɛn. Jarijɛkulumaw ka dagayɔrɔw n'o dɔw fadeyalen don Afganistan fɛ, dangarili hakɛw fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ farafinna tilebinyanfan jamanaw kan. Tariq Amanullah, John Francis Casaza, Paul Reagan Cassio,